Salut à tous les abonnés de Donny TV. Bienvenue sur Donny TV dans l'émission Donika. Aujourd'hui, nous sommes chez Adama Lalabi, Fintini Songomba. Kana Donny partagé, kana Sekro partagé abonné, kana Finchama Duma pour essayer de utiliser Chamna Kouere Nafa. Nous te savons que Kouere Nafa Naï. Kamo. Naam. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mo mi fo kosɛbɛ bi sɔgɔmada na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a lase ma kosɛbɛ k'a fɔ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajati wa dudu kashul gumati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam nsɔllen ka kira kan ni nsɔli teriman ye n bɛ dugawu don n fa ni karamɔgɔ ye Gawusu Kalilu Berete Lala ani Habidi Lalabi Ala ka lahara so sumaya ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen a fɔlen kɔfɛ ka yafa deli kɛ diɲɛ kodɔnnaw bɛɛ fɛ k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ni sɔgɔmada in na i ka wuli ka se ma yan Ala k'an dɛmɛ. Merci beaucoup. An b'a taa dɔnni kɔnɔna la voilà comme alu bɛ min fɔ waati bɛɛ ko alu ka dɔnni kan de lɔn e ma mɔgɔ kan dɔn kosɛbɛ donc an bɛ ladon o la en même temps ne fɛ an b'a daminɛ fɛn dɔw kan n bɛna kuma fɛn caman kan mais fɛ an b'a daminɛ entrerégé yiri dɔ kan fɔlɔ quoi la sanni an bɛ don tɔw la voilà o yiri premier n bɛ fɛ k'i bɛ kuma kan o bɛ zɛrɛ ni jɛ ye kosɛbɛ zɛrɛ ni jɛ n bɛ fɛ i bɛ dɔɔni dɔ d'a ma zɛrɛ ni jɛ kan. Alhamdulillah bon mi zɛrɛn jɛ di ma fɛn saba la fɔlɔ a fɔlɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e b'a dɔn ko nin wagati in na fɛn dɔ de kɛra sababu ye ka dɔ bɔ i cɛya kunnama dɔ la dancogo tɛ voilà mɔgɔ bɛ yen quoi mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛna ye u donna difficulté dɔ ou bien bana dɔ nan'u la bana in bannen kɔfɛ u yɛrɛ ɲɛ b'a la fanga dɔgɔyara donc cɛya fana surunyana i bɛ taa zɛrɛn jɛ dili de ɲini min kolo ka maga min n'i bɛ se k'a kuru a tɛ kari quoi voilà donc n'i ye zɛrɛn jɛ dili o sɔrɔ i b'a dili segin ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a suma i bɛ se ka misiri bɛn ni nin hakɛ ye quoi n'a sɔrɔ n'i b'a fɛ cɛya ka janya ka se n'o hakɛ ye i bɛ sɔrɔ k'a suma ni i cɛya ye k'a siri i cɛya la ka si ni dugu jɛra i bɛ taa dingɛ segin sumaya bɛ yɔrɔ min na k'a da sumayama yɔrɔ in na k'i sigi k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ bana min kɛra sababu k'i ka cɛya lasegin ni bana in bannen don ka bɔ i farikolo la i bɛ tile 30 ta i k'a lajɛ a bɛ se a niveau la mais mɔgɔ minnu ta y'u dancogo ye n kan tɛ o ma mɔgɔ min ta y'u dancogo ye n tɛ se ka foyi f'o la i bɛ k'a faamuya o to yen mais zɛrɛn jɛ fara n'a moyen b'i yɛrɛ i bɛ zɛrɛn jɛ fara kɛnɛ de ɲini hali n'i yɛrɛ tɛ se k'a bɔ i bɛ mɔgɔ bila k'a ɲini n'i y'a sɔrɔ sisan i bɛ na n'a ye i ka so kɔnɔ i b'a susu i b'a ni marifa mugu de susu ni ɲɔgɔn ye n'i y'a ni marifa mugu susu ni ɲɔgɔn f'a ye ɲɔgɔn a susura k'a nugu yɛrɛ i b'a tile kelen ja n'i y'a tile kelen ja kɔrɔ ye jumɛn n'i sera n'a ye i ka so n'i y'a susu i b'a da tile la après tile bɛ kalaya dɔɔni i bɛ tila k'a susu tuguni yanni wula fɛ i bɛ tila k'a susu tuguni ka sɔrɔ k'a da tile la wulada yan fan bɛ taa se waati i b'a ye a susura fo k'a k'i sago ye i b'a susu k'a mugu bɔ mais i b'a kɛ fɛn damadɔ de la i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn k'u garisɛgɛ datugulen don mɔgɔ minnu fana b'a dɔn n ka sɔrɔ segira kɔ olu de bɛ se k'a kɛ c'est à dire a kɛli nafaba bɛ mɔgɔ min o y'o de ye mɔgɔ min tɛ ka sɔrɔ kɛ fiyewu walima mɔgɔ dɔ bɛ yen a tun bɛ ka n ka sɔrɔ kɛ mais bi a ka sɔrɔ segira kɔ i b'a fɔ a ɲɛna k'a ka zɛrɛn jɛ fara ɲini k'a susu k'a ni marifa mugu ɲagami ɲɔgɔn na ka na n'a ye ka so filen dɔ bɛ yen kurukuru b'a ju la quoi i b'o filen de ɲini den 7 a kelen a fɔlɔ i b'o bila i bɛ ji kɛ o la n'i ye ji k'a la i bɛ fura in dɔ ta ni tigafara de ye siɲɛ 7 n'i ye tigafara ɲɛ 7 kɛ ji in na sisan filen kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'i kɔ a la bi siɲɛ kelen i b'i da mugu da la siɲɛ kelen fana sini fana n'i wulila i bɛ ji kɛ filen wɛrɛ kɔnɔ mais n'i y'i ko filen min na bi i bɛ taa o fili de i y'a faamuya n'i taara o fili i bɛ segin ka na donc sini fana i bɛ filen wɛrɛ ta i bɛ ji dɔ k'o la i bɛ tigafara ɲɛ 7 ta fura in mugu la i b'a kɛ ji na i b'i ko fana na siɲɛ 7 i bɛ taa o fana fili i y'a faamuya sini fana i b'a kɛ ten fo ka taa tile 7 dafa a don laban dɔ filen o tɛ fili a don laban dɔ filen n'i tilala o koli la k'a ban i bɛ n'o filen tigɛ ka sɔrɔ k'a kɛ kolon kɔnɔ k'o susu furamugu tɔ min b'i bolo k'o ni furamugu in ɲagami ɲɔgɔn na ka barakanden ni wusulan k'a la mun b'a fɔ danfɛn dɔ k'a k'a wusu tile 7 a ma tile 7 kɛ k'a ko wa o kɔfɛ a ka tile 7 kɛ k'a wusu a bɛ sɔrɔ dɔ kɛ a bange ni bi cɛ sɔrɔ min ni Ala m'a garisɛgɛ ɲɔgɔn na quoi a ka ko mana datugu cogo cogo n'a ye nin kɛ dɔrɔn a bɛ dayɛlɛ mais zɛrɛn jɛ furabulu nugulen mɔgɔ minnu bɛ nafolofin kiriri fɛ n b'a d'i ma zɛrɛn jɛ furabulu nugulen mɔgɔ min bɛ nafolo yɛrɛ fɛ n'i b'a fɛ ka nafolofin kiriri yɛrɛ sɔrɔ i ka baara kɔnɔ n'i b'a fɛ ka ɲɛtaga yɛrɛ sɔrɔ ani daraja zɛrɛn jɛ furabulu de bɛ se ka kɛ n'i ye zɛrɛn jɛ furabulu nugulen ɲini a kɛnɛ i bɛna kɛ kolon kɔnɔ n'i y'a kɛ kolon kɔnɔ i bɛ tasuma kami de ɲini k'a da kan
charbon ko tere tasuma nyakalen ba hebo de nyini ko kaka kaso ko kolongalan ta no fa ka susu u bi nyogon ta ko sebe nu ye nyogon ta ko sebe ibi nono kene gere gere nyini katana indigiya so la hami mi yere la ibo de fola mais ni indigiya so ti soro fi ibi prekal jema no e problème jema yi do ba fama ko kasange ibo de nyini ko da duguma kasoro ki ko ala don ni en nono ni soro sisa ka ke feeling ono ibi ko ni ko ibi jo fo finya ki fargolo fi fargolo ka ja ibi la ka se ko sawa no da fara flente kata da bi sira sanfe momo odo yi ka soro dalele mais ni sira fana ti soro fe ti se ka ta blo ro sira ni ko ka bandro daba walma kulungala do te ka flenci a dabrilen ko e ki sigi kala kono tle bona benja odo ba jabe soro monsieur kan ne di mazran jarabi zran jara merci beaucoup ouais karapana benen benen ko way ko momo ni adama da yi nyon obi voilà fintini son ba voilà numéro épinglé be vidéo ka ne ma ko ba be uska wuri ke numéro ka ou ka message WhatsApp ka kama weta nyefe o wa fo fin do ma ko songlani muso bata ka to fasa nay bon malon hiningalle mais est-ce que don do be sur ile browa mi fenamo do fiye songlana mo mi awo ma folon na folorela ani fana mo minu me nu ba don ko problème do bu dena ina fo dembe yoro do la sise ita so dendo bi bu ka korobaya mais halisa farkolo kolo siglente quoi fasa ka maga ka ya fama iba fa ina kaka jija ka sungala ni nyini mingere ka totobi fo ka kari walma mingere ka totobi fo ka koro nu ya fili okay ibo de nyini anu yoro min kamse ibena kana shitulure mu ula ni e shitulu mo na iba gere tasma ta yelea yiso ka den farkolo minete ka to ka kiti alla kwa fo shitulu imbe ka ta farkolo na ka yiri mbla kwa okay ya fama arabi den kolosigi prop ni ba fe fana i den kana ke yala kala fi fo ka ta nyewli ta fe den sinka e nya ko bela ha sungalanta doron sungalan korolenta i ka sungalan korolen nun lesen doni i ko mugo be ka i ka shi i ka muguni shitulu nya ka myone ka to ka mu den sina gada momo abi molo i ta fa ka ko munu ga abi molo olu kella okay attention okay ya fama avec télé ni ba fe ala ka ide ngo mo basigle sungala mingere ka to bi foka mais akra fila ma filo mais ati ta nyini atigi bulu okay voilà hal ni furumso do ati nyina bulu wa hal ni yata nana ni nyini ngavana ita fa kiyata ibse ka fa ki mata me ko nta fa kiyata okay mo mi ba fe udonga basiki mo ba fe udonga be iba fa ka ko sungala nu ana a yoro min ka bonu boga to fasa ani nuni min kam se ka flabe mugu boga faranyo ka si ka soka na ani fenge faranyo nga sanyo fulule mbu ka faranyo nga ka soka nyaga mi ka ke basi walma dumini dola ka di adoma donga dum hal ni dombe ti rokle afa na dobe jamana dro ka mugu labe ka ban ka dobe la ka ta din ma ka dobe la ka ta din ma ubi bolo ka sa hal nu nyata nyogona dungo do ba nyine ka nyogon nouvelle nyine ouais ya fama même songala muso be na awe ko kala mati son aka songala nga jeni quoi parce que do bi daga to bi ka outle daga to bi la o ba tengu daga la mais tasuma bi mi daga dugma abse ka boka bin abi jeni ka suri ma la wala kama taro na be famia bon muso be ni bi yere kala makana so ama parce que ni musoro do ko ma ko na yi soro fen fula bi soro okay i ka den do wolo ki to i che ka furu la min ti che de soit i che ka sa jone ka furu che were me e ko mi den fula wolo min ti fakelena ani mo mi mi so aka daga akele ko fe ka daga sa ni i bi ka kini de tobi sungalam la le micro ya fama o tasuma na hali sungalanga jeni to be tasuma na o dakadi la ka jeni kini to be tasuma na parce que o chama me o bin e bi ka sababu ka kololo do famille kono mi ni ti sa conséquence ko exemple la c'est ça ni afora ko ne sera encore ka bakele fakele musoma ya do muso ti so conséquence ko ka to nina mo ka ti so conséquence ko mi de voilà donc ala kan kishama amina mais sungala ni se ka tan digya sola i ka shitulu mu sungala nunkun a kungolo kumba bala anu miseni ko turu duguma i ka shitulu mu sungala na kosebe i be shitulu barala i b'a kɛ sɔgɔma jona yani ka tile bɔ donc n'i ye shitulu bari ala a b'a minɛ donc i b'i ka hami fɔ ala quoi k'a yira ala la ala ne nɔgɔlen no jama cɛra n b'a fɛ i ka n lajɛya ala ne tununen no jama cɛra n b'a fɛ i ka n labɔ ala ne
kibaruya tɛ ne na bilen n b'a fɛ mɔgɔw kan kibaruya dɔn nouvelle foyi tɛ ne na ala n b'a fɛ mɔgɔw kan ko dɔn i bɛ situlu in mɔn na k'a bila ni situlu in yɛlɛla ka jigin fɛn in kufɛ fo ka taa s'a ju la i sigi o don tile bɛɛ i bɛ nouvelle kura mɛn i ka ko la a ka teli dɛ mais muso dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ la ni laada kɔnɔdimi nan'o la u b'a furakɛ k'a furakɛ u tɛ se ka fura sɔrɔ a la u bɛ tubabu fura ta ka farafin furaw ta mais hali siɲɛ wɛrɛ ni laada kɔnɔdimi ko a bɛ na o cogo kelen na fo n'a ye fura ta bon olu tɛ fura ye olu ye dimi kaliminaw de ye i b'a fɔ a ɲɛna sungalan kɔrɔ bilali a k'a ta k'a fara sɛnsɛn ka bɔ a la ni muru ye n'a y'a fara sɛnsɛn ka bɔ a la a k'a bila ji la san n'a y'a bila ji la a ka ji wuli dɔɔni ka sɔrɔ k'a sɛnsɛn k'a ji min laada kɔnɔdimi bɛ tɛmɛ siɲɛ wɛrɛ n'a nana n'a y'a kɛ laada kɔnɔdimi kɔni nalen a la a tɛ tɛmɛ siɲɛ 3 kan o kɔfɛ laada bɛ na ka taa k'a sɔrɔ kɔnɔdimi kelen ma minɛ a bɛ nɔgɔya pep ne bɛ fɛn caman dɔn sungalan na dɛ n'i ye sungalan sɔrɔ sisan i bɛ cɛ bi saba sɛbɛnni daminɛ sungalan a numisɛnni na quoi yɔrɔ fitinin min tɛ kɛ ka baara kɛ i bɛ cɛ bi saba sɛbɛnni daminɛ ka taa laban a pɛnpɛrɛn in na quoi pɛnpɛrɛn na sisan i bɛ sɔrɔ k'o kɛ koli ye k'o bonya o koli na sisan a bɛ koli tigɛ komi koli tɔ a koli i b'a koli kɛ Alahu de n'i y'a koli kɛ Alahu ye safurula i b'a kɛ samadu de ye fɔlɔ n'i y'a kɛ samadu ye i bɛ sɔrɔ ka na Alahu don samadu in kɔnɔ i b'a fila bɛɛ bonya ka sɔrɔ k'a dayɛlɛlen to k'i ka nafolo ko hami don a kɔnɔ n'i y'i ka nafolo ko hami don a kɔnɔ k'a ban i bɛ taa dingɛw tagasira de lajɛ n'i ye dingɛw tagasira lajɛ sisan i bɛ sɔrɔ ka dingɛ sigi dingɛw tagasira la sisan ka sungalan in da k'a kun ɲɛsin dingɛ so yɛrɛ ma mais i kana taa fo ka taa se dingɛw ka so yɛrɛ ma quoi n'i ye dingɛ in sen k'a ban ka sɔrɔ k'a da kɔnɔ i b'i sigi k'i ka hami fɔ a la n'i tilala i tɛ koli in datugu dɛ i bɛ situlu dɔ bɔn koli in kan sisan fo ka koli in datugu ka sɔrɔ ka biki kɛ walima n'i y'a sɛbɛnni fɛn min k'o ka koli in tɔ datugu sisan mɔmɔ bɔkɔ bɔ a kan i ka taa i ka so quoi i b'i sigi tile 30 ala bɛ nafolo dɔ don i garisɛgɛ i ma deli ka min ɲɔgɔn sɔrɔ i mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛbaga mais n'i y'a kɛ don min na a ka ca ala fɛ i bɛ siko ka siko dɔ yɛrɛ n'i y'a lakale mɔgɔ o y'i garisɛgɛ tiɲɛnen ye a don siko tɛ lakale i mana hami a siko la cogo o cogo la i mana degun i mana jɔrɔ n'a siko ye cogo o cogo i b'a to tile 30 ka tɛmɛ i kana lakali danfɛ o faamu ala ka ɲɛ merci beaucoup karamɔgɔ merci an bɛ taa fɛn wɛrɛ la o fɛn o fana ni a bɛ utiliser musow bolo ka nan muru n'a ye n'o bɛ ka gbanna kɛ ou bien ka kuranan ninnu kɛ o b'a ta ka murumuru ten tiɲɛ don munna nan muruna oui bon munna filɛ nin ye munna taamasiyɛn yɛrɛ n'i y'a ta a bɛ turabuden 2 d'i ma n'i y'a minɛ a yɔrɔ dɔ tɛ tulo 2 ye n'i y'a minɛ o la ka ku kɔrɔtan a bɛ kɛ lawusina ye mais n'i ye o kɔrɔta sanfɛ k'a kunkolo jigin a bɛ kɛ mahadi ye i y'a faamuya n'i ye munna 2 ta ka numisɛnnin 2 bari ɲɔgɔn na ten olu fana bɛ kɛ badara ye oui badara e b'a faamuya mais n'i ye munna ninnu 2 bari ɲɔgɔn na a yɔrɔ min ye 2 ye n'i y'olu tɛnku ɲɔgɔn na ten k'a k'u bila ka taa danna a bɛ solomana d'i ma e b'a faamuya bon munna de bɛ cɛbakɔrɔ siri fɔ lahara siri tɛ foni n'i sɔnna diɲɛ don o don muso ka munna ka bɛn i ka kulusi sanfɛ t'i da ka sunɔgɔ quoi o cɛya fura kelen e b'o ɲini sa f'i ka sa fo n'i y'a kɛ ka fura ta k'i yɛrɛ sauver bi ok donc o fura d'a ma ne ba n'i b'a fɛ ala k'i to sutura la n'i b'a fɛ ala k'i n'i cɛ to sutura la i janto nin na quoi ok mais cɛ n'i b'a dɔn ko muso de y'i siri dɛ voilà ni muso kɔni y'i siri ne bɛ se k'i foni mais n'i y'i yɛrɛ siri m'o fɔ dɛ parce que mɔgɔ b'a yɛrɛ siri quoi an dɔw lafulen de don i b'i ka kulusi bɔ dɔrɔn i yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka ɲi ka taa bila yan fɛ i b'a fili ka taa quoi o tɛ kɛ quoi adamaden bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ wɔkulɔni bɛ yen ok n'i ye village kɛ baganw bɛ to kungo la dɔrɔn a bɛ bali ka kule misi ba saga ni a bɛ bali ka boli ka kule i t'a sɔrɔ wɔkulɔni de y'a bon quoi i b'a ye a kuru bɛ falen bagan dɔw yan yɔrɔ la n'u y'a ci dɔrɔn nɛnba bɛ bɔ a la a bɛ f'a ma ko bon in tɛ dɔwɛrɛ ye wɔkulɔni de b'a bon an ka mɔgɔkɔrɔbaw k'a ma ko wɔkulɔni de bɛ bagan bon donc n'i y'o ye bagan na i t'a sɔrɔ wɔkulɔni a bon adamaden fana bɛ yɔrɔ yɛrɛ ni wɔkulɔni bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ mais n'i y'i ka fɛn min bɔ k'a bila a tɛ se k'o ta mais n'i ye fɛn min fili a bɛ se ka maga o la n'i y'i ka finikɔrɔ fili a bɛ se ka maga o la n'i y'i ka kolo fili yan sisan a yɛrɛ b'i ka sogo kolo n'i y'a fili duguma a b'a ta k'a dom komi i n'a fɔ e tun bɛ k'a dom cogoya min na a b'a ta a b'a dom ten wa a fana b'a ka nafa sɔrɔ a la ka tila k'a tɔ fili. ma taa agile kan wa a tɛ kɔlɔlɔ s'i ma. non a tɛ foyi las'i ma mais i ka fɛn dɔw bɛ yen parce que e y'a fili ka ban mais n'i ma fili a tɛ se ka s'a ma quoi. adamaden mago bɛ jɔ fɛn min na don min na a tɛ se ka baara kɛ o la fo n'i yɛrɛ y'a ci. parce que mori kamalen i bɛ se ka baara kɛ ni wɔkulɔni ye mais wɔkulɔni tɛ se ka bon i bɛ se ka baara kɛ n'a ye a ka ɲi parce que a bɛ se ka i dɛmɛ ka fɛn dɔw dilan a bɛ se k'i dɛmɛ ka fɛn dɔw fana tiɲɛ a bɛ ka faamuya
munna ni ye munna sɔrɔ e cɛ o cɛ n'i b'a fɛ ka maga daga la ni munna ma kɔnɔ kana maga o de kama village la u bɛ to k'a fɔ an ɲɛna ko cɛ tɛ maga daga la quoi oui ko cɛ tɛ dumuni kɛ daga la mais est-ce que tiɲɛ de b'o la wa o ye tiɲɛ de don parce que an fɛ yen surtout an fɛ farafinna yan laada dɔw bɛ yan a tɛ jamana dɔw la donc n'i ko k'i bɛ an ka ko n'olu ka kow comparer a man ɲi ok a bɛ ka faamuya donc n'i y'a sɔrɔ munna bɛ daga kɔnɔ kana maga daga in na i bɛ mɔgɔ de bila ka munna bɔ daga kɔnɔ ka sɔrɔ ka maga daga la ou bien i yɛrɛ ka munna ta k'a bɔ daga kɔnɔ ka taa bila yɔrɔ la ka sɔrɔ ka na maga daga la mais i kana daga ni munna ta k'a jigin ka bɔ ga sanfɛ walima k'a bila ga sanfɛ n'i fana b'a fɛ i ka to sutura la muso walima cɛ n bɛna na munna na ma ɲinɛ a kɔ n'i b'a fɛ i ka to sutura la kana sɔn ka daga datugulen ta k'a bila ga sanfɛ walima k'a datugulen ta ga sanfɛ k'a jigin k'a bila o tɛ kɛ n'i ye tasuma minɛ k'a ban n'i bɛna daga sigi tasuma sanfɛ i bɛ daga in dayɛlɛ fɔlɔ k'a sigi tasuma sanfɛ ka sɔrɔ k'a datugu n'i ka dumuni mɔna n'i b'a fɛ k'a jigin k'a bila i b'i ka daga de dayɛlɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka daga in jigin ka sɔrɔ k'a datugu duguma a bɛ ka faamuya a bɛ sutura mɛn hadamaden ka ko la mununa n'i ye munna sɔrɔ sisan a fɔra i ɲɛna ko karisa ninnu kɔni mina ka na bi u bɛ n'i malo i tɛ fila kɛ dɛ i b'i jija dɔrɔn i bɛ situlu de ta i b'a munna na n'i y'a munna na i b'i ka kurusi jala de bɔ k'a kɛ ka munna in siri k'a kɛ k'a siri k'a meleke a la quoi k'a siri côté kelen na ka taa siri côté kelen na a bila i k'i kɔ don n'i da ma lakale mɔgɔ ye ko kelen o y'o bannen ye quoi ni e yɛrɛ da ma sɔrɔ k'a lakale danfɛn ye danfɛn fana tɛ se k'i ɲininka i ka ko kɛlen na bilen o y'o bannen ye i y'a faamuya o mununa kelen n'i b'a fɛ ala ka dayɛlɛli ni sɔrɔ sabati la i bɛ munna kɔrɔ de ta dɔrɔn k'a kari-kari k'a bila daga kɔnɔ muso kɛlen ka dumuni tobi y'a dɔn n'a muso ye dumuni tobi k'a ban dɔrɔn a bɛ ji ka dumuni tobi nɔ na i b'o ji dɔ de k'a ka daga kɔnɔ ka sɔrɔ k'a balabala dɔɔni ka sɔrɔ k'i kɔ a la momo hadamadenw ka ɲama o y'o kɛlen k'e bila mais muso ka ɲama bilalen cɛ la k'i siri i bɛ foloko fala ka furabulu kɛnɛ de ɲini k'a kɛ filen kura kɔnɔ ka ji k'a kan k'i bolo k'a cɔn kɔ tan k'i bolo k'a cɔn kɔ tan fo ka mɛn n'a mɛnna dɔɔni n'i yɛrɛ ye k'a ye ɲɔgɔn ta i sɔrɔ ka ji k'a la k'a suru n'a ye ɲɔgɔn ta i b'i kɔ a la n'i y'i kɔ a la musow ka siri min mana k'i la o y'o kɛlen k'i bila an ka taa faamuya merci beaucoup o tun na ta ye avant Dɔni TV ne ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi adama la bi fintini sɔngɔba voilà numéro épinglé bɛ vidéo kan donc mɔgɔ mako b'a la i bɛ numéro ta ka weleli kɛ ou bien ka message ci WhatsApp kan a bɛ jaabi i bɛ la ɲɔgɔn faamu karamɔgɔ bɛ la bɔli la an bɛna don sirikɔ yiri ma kɔ an bɛna sirikɔ yiri gbɛrɛ ma o yiri kolo ka di ne ye sama u b'a fɔ ma ko ngɔku ko ngɔku bɛ yiri kama ko ba ye ngɔku b'i leburu di alhamdulilayi muso caman b'a f'i ye ko lamɛnnikɛlaw ka yafa ma furulabatuyɔrɔ la ale mago bɛ nimisi wasa min na ale mago b'a la ale n'i ka fɛn minnu santi ale n'i t'olu santi quoi ni muso b'a dɔn ko ale bɛ yɔrɔ min na a bɛ furulabato la mais furulabato in nafa ale tɛ nafa sɔrɔ a la k'a fɔ ko cɛ bɛ tila joona o yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali ni cɛ ye temps perdu ale yɛrɛ ka laɲini ye cɛ ka bɔ ale la parce que a bɛ kan k'ale tɔɔrɔ a f'a ɲɛna k'a kana fila kɛ dɛ k'a ka ngɔkun furabulu kɛnɛ ɲini k'a kɛ daga kɔnɔ ka ngaro dili dɔɔni ɲini n'i bɛ se ka ngaro dili mugu bɔ i b'a bɔ n'i ye ngɔkun tobi k'a ban ngɔkun tobilen ji n'i b'a dɔn n'i y'ale tobi k'a nɛnɛ dɔrɔn kɔgɔ b'a la quoi i bɛ ngɔkun tobilen ji de ta sisan ka sɔrɔ k'a kɛ verre ti kɔnɔ ka sɔrɔ ka kuwɛri ɲɛ kelen ta ngaro dili mugu fana la k'o ɲagami a la k'a bila n'a sumana e k'a min e k'a di muso dɔ ma k'a ka tile 3 k'a kan momo n'a y'a kɛ bi bɛɛ tile 3 dɔrɔn a b'i jaabi i farikolo mago bɛ fɛn minnu na ji walima nafa min na k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ n'i sɔmina na i tɛ fara la i bɛ taa fura o fura ta ka se k'a fɔ k'i bɛ dɔ fara i farikolo jiw kan muso a bɛɛ to yen parce que conséquence b'u la mais ninnu filɛ conséquence t'a la na dɔw n'a ma taa laban ka problème bila i yɛrɛ la a bɛ taa laban ka na ni infection dɔw ye la mais n'i mɛnna nin kan i bɛ lafiyaba de sɔrɔ a la mais ni jiko problème bi cɛ la fɛn min ka teli yɛrɛ o ye tiganinkurun den i b'a susu k'a mugu bɔ sisan n'i y'a susu k'a mugu bɔ i bɛ to k'a ɲagami nɔnɔ kɛnɛ na ka min i tɛ tile 7 dafa ka fɛ i mago b'i farikolo ka ji min sɔrɔ a b'a sɔrɔ i y'a faamuya o ngɔkun kelen ngɔkun den 2 ye cɛ minnu bɛ yen walima muso min bɛ yen n'u b'a dɔn k'u denkisɛ man ɲi i taara tubabu fura kɛ a fɔra i ko denkisɛ man ɲi i taara tubabu ka analyse bɛɛ kɛ walima farafin fɛ a fɔra k'i denkisɛ de man ɲi ngɔkun bɛ den dɔ de kɛ sanfɛ n'i y'a kari k'a ci i b'a ye kisɛ min b'a kɔnɔ on dirait saɲɔ kisɛ n'i y'a sɔrɔ a caman i bɛna bile kɔrɔ ka to k'a ɲimi quoi don o don i bɛ den kelen ɲini n bɛ tile 30 d'i ma
ni kɔni sera k'a sɔrɔ k'a bila kɔrɔ ka tile 30 kɛ k'a ɲimi ci fɛ taa i ka segin ka taa analyse kɛ tile 30 kɔfɛ u b'a fɔ k'i ka denkisɛ nana normal la mais a bɛ den dɔ kɛ duguma o y'a ku ye quoi o ku bɛ comme bananku i b'o caman de ɲini ka n'a ko k'a jɛ n'i y'a ko k'a jɛ sisan i b'a mugu bɔ ka bila i kɔrɔ i bɛ to k'a di mɔgɔ min ni sɔngunan b'u la quoi u mana dumuni kɛ dusukun bɛ kumu ka yɛlɛ toujours i b'a ye dumuni bɛ kɛ i b'a fɔ k'a b'a fɛ ka segin voilà i b'a fɔ k'ale ka to k'a dɔɔni ka ji la ka to k'a min quoi a b'i kisi ka bɔ sɔngunan ni dusukundimi ni tɔɔrɔ ma a faamuna o faamuna voilà beaucoup o bɛ beaucoup ta ye awɔ an bɛ taa yiri gbɛrɛ la o b'a fɔ yiri dɔ ma ko bana yiri c'est dɔn dɔ bɛ sɔrɔ bana yiri de bolo kosɛbɛ bana yiri bamanankan de don ah ok o de la mɔgɔ si ma se ka tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a la an ka bamanankan fɔ yɔrɔ la bana yiri min bɛ bana furakɛ e ma b'a fɔ yiri dɔ ma ko siya oui si yiri min bɛ dɔ fara mɔgɔ si kan si caya yiri e ko b'a fɔ ma ko si yiri voilà ok bana ka dɔgɔ bana min bɛ adamaden farikolo la bana ka dɔgɔ ko bana yɛrɛ tɛ se ka yiri bana min furakɛ awɔ n kalanna na cogoya min na n b'a f'i ye ten wa ne fana b'a kɛ cogo min na n b'o fana f'i ye n'i ye banasun ye sisan i bɛ taa banasun na ni banabagatɔ b'i bolo i b'i a furabulu i bɛ bere dɔ de kɛ k'a kerun n'i ye bere kɛ k'a kerun ni minnu jiginna i b'olu de fara ɲɔgɔn kan ka n'a kɛ daga kɔnɔ k'a tobi k'a di a ma k'a ka to k'a min a min man di hali n'a ma ko bana kɛlen ka adamaden nagasi k'a da sisan a d'a ma k'a k'a min tile 21 ma bana furabulu de bɛ se k'o kɛ a filaburu bana jugu kɛlen ka adamaden bɛ bana furabulu ɲini a kɛnɛ k'a tobi k'a d'a ma k'a ka se k'a min tile 30 muso minnu ni problème b'u denwolonugu la u yɛrɛ b'a dɔn problème yɛrɛ de bɛ denwolonugu la fibrome b'o la ko wɛrɛw b'o la i b'a fɔ a ɲɛna k'a ka bana furabulu de ɲini k'a tobi sufɛ n'a b'i da a k'a bɔli ɲɛ kelen min a min man di mais n'a kɔni sera ka bɔli ɲɛ kelen min a la diɲɛ don o don n bɛ tile 21 d'a ma o kɔfɛ a bɛ den sɔrɔ n'i sera banasun na k'a daminɛ a ju fo ka taa se a bolo ma fɛnkɛ b'a la quoi a tɔgɔ ye di ŋɔni b'a la quoi i b'i bɔrɔ walima fɛn dɔ bɛ bana ju la ka gabakurun dɔ ta ŋɔni min b'a la k'a kari n'o ye quoi mais i t'i bolo ye k'a bɔ i t'i nɛgɛ k'a bɔ i bɛ bere dɔ ye k'a kari k'a caman fara ɲɔgɔn kan ka n'a susu k'a mugu bɔ ka bila i kɔrɔ n'i y'a susu k'a mugu bɔ ka bila i kɔrɔ to k'a mugu dɔɔni kɛ koliji la ou bien k'a mugu kɛ daga kɔnɔ ka ji k'a kan k'a don k'a di mɔgɔ dɔw ma ko mɔgɔ min bɛ yen n'a yɛrɛ b'a dɔn k'a yɛrɛ sirilen don mɔgɔ min bɛ yen n'a b'a dɔn k'a ka ko datugulen don bana ŋɔni kari-karilen ni gabakuru ye i b'a caman ba susu k'a mugu bɔ n'a ka di i b'a kɛ bidon kɔnɔ walima i b'a kɛ daga kɔnɔ k'a daga don k'a d'a tigi ma mɔgɔ n'i ye wari minɛ cɛ o cɛ la ka n daga don k'a d'a ma k'a sirilen don n'a taara ko n'a a bɛ segin ka na jaabi d'i ma tile 7 a b'a fɔ i k'ale dayɛlɛ na bana dili ani bana den i bɛ bana den bɔ k'a susu k'a mugu bɔ ka wadudu sɛbɛn siɲɛ 24 wadudu i b'a sɛbɛn siɲɛ 24 mais a bɛ kɛ fɛn jumɛn kunkɔrɔ o de ye mɔgɔ minnu bɛ daraja ni ɲɛtaga ni sankɔrɔta fɛ quoi awɔ n'i bɛ daraja ni sankɔrɔta fɛ i bɛ bana den de ɲini ka n'a susu k'a mugu bɔ ka wadudu sɛbɛn siɲɛ 24 i y'a faamuya n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 24 i bɛna nasi in dɔɔni kɛ jala bana den na k'o kɛ wusunan ye nasi tɔ i bɛ to k'o mun yɛrɛ mais bana dili i b'o tobi sufɛ n'i bɛ da i bɛ to k'o kun mun adamaden tɛ se ka tile 22 kɛ nin kan n'a nana i b'a jɔ i kolo mana giriya cogo cogo c'est à dire i mana giriya cogo cogo tile 21 n'i fati i yɛrɛ bɛ i bɛ don dɔ bila hali i seko tɛ yɛrɛ hali i bɛ ɲinɛ a faamuna bana feere caman ba ɲini dɔrɔn i ka na ani misi nɛn fara ɲɔgɔn kan i k'a foroki k'a kɛ wusunan ye k'a di garisɛgɛ ɲinina ma tile 3 dɔrɔn k'a k'o k'a k'a jaabi d'i ma bana feere caman ba mɔgɔ min bɛ garisɛgɛ ba yɛrɛ fɛ a b'a fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ garisɛgɛ banbali garisɛgɛ sabatilen nafoloko la a fɔ a ye k'a ka bana feere caman ba ɲini ka na misi nɛn san k'a n'o foroki ɲɔgɔn na kolon kɔnɔ ka barakanden ni wusunanw k'a la k'a labɛn k'a kɛ wusunan ye sɔgɔma k'a dɔɔni wusu ka bɔ o don tile yɛrɛ bɔ n'a bɛnjɛ n'i y'a daminɛ bi i b'a jaabi sɔrɔ bi propre bana an ka taa bana yiri a bɛ den tɛ e ka mɛn mɔgɔ mako b'o o fɛn façon na i bɛ se ka taa pratiquer voilà ni ko wɛrɛ bɛ yen fana ni kɛ mako bɛ karamɔgɔ la o kosɔn i bɛ se ka karamɔgɔ contacter numéro kan numéro pinglen bɛ vidéo kan karamɔgɔ an ka taa yiri bɛrɛ la yiri kuma ka di ne ko mɔgɔ caman fɔ ko yiri tɛ mɔgɔ to yen voilà yiri kuma ka di ne ye caman kosɛbɛ karamɔgɔ yiri sun dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko nɛrɛ nɛrɛ yiri kosɛbɛ a den b'a la a buru b'a la a fara b'a la a dilen b'a la nafa jumɛn bɛ sɔrɔ yiri buru nɛrɛ kan kɔnɔna joli banbali ye mɔgɔ min sɛgɛn furudimi banbali ye hadamaden o hadamaden sɛgɛn ou bien biɲɛdimi banbali ye hadamaden o hadamaden sɛgɛn nɛrɛ den fara
Il y a fara den fara. An bɛ fara min wɔrɔ ka fili n'i ye fara in ta sisan ka na n'a ye i ka so kɔnɔ k'a tobi ka to k'a d'a tigi ma k'a ka tomi dɔɔni bila la k'a min Momo a bɛ jaabi d'i ma sa tile 3 dɔrɔn c'est à dire ninnu tɛ yiri min ko i bɛ mɛn k'a utiliser k'a sɔrɔ i ma jaabi sɔrɔ a la o tɛ nɛrɛ den fara ya nɛrɛ den kolo min n'u b'a kɛ sumara ye i bɛ nɛrɛ den kolo camanba de bɔ n'i y'a camanba bɔ i bɛ na ni tomi den kolo fara min i b'a furuki fo ka ɲɔgɔn ta kosɛbɛ i b'a susu yɛrɛ yɛrɛ f'a bɛɛ ka ci n'u ye ɲɔgɔn ta kosɛbɛ i bɛ lemuru fara de fara kan lemuru fara i t'a laja dɛ i bɛ lemuru fara ɲini dɔrɔn k'a kɛ kolon kɔnɔ i bɛna furuki ni ɲɔgɔn sisan ka sɔrɔ ka sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan quoi n'u ye ɲɔgɔn ta mɔgɔ min bɛ yen ni cɛya fanga dɔgɔya yɛrɛ b'a la i b'a d'a ma k'a ka to ka cɛya wusu n'a ye mais n'i bɛ cɛya wusu i bɛ finikolon dɔ kɛ walima mana sasi dɔ kɛ don i cɛya foroko ni fila la quoi kɔkili fila la quoi pour que a funtɛni kana se o ma voilà sinon a bɛ dɔ fara o fana kan voilà ale conséquence de y'o quoi donc i bɛ fɛn dɔ ye k'o protéger très bien pour que a kana se o ma parce que n'a sera o ma a bɛ dɔ fara dɔ in bonya kan cogoya min na a bɛ dɔ fara nin fana bonya kan ten a bɛ ka faamuya Ala k'an dɛmɛ nɛrɛ sun yɛrɛ fara mɔgɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ la azini walima kana bagani kɛlen don k'u sɛgɛ kosɛbɛ i bɛ nɛrɛ fara de bɔ n'i ye nɛrɛ fara bɔ i bɛna kɛ daga kɔnɔ ɲamakubara i b'o k'a la burencɛ den i b'o k'a la i bɛ sɔrɔ k'a tobi n'a mɔnna i bɛ jalakɔkɔ dɔ k'a la ka sɔrɔ k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ minɛn min korolen don ka sɔrɔ k'i da suli a kunna tan n'i tilal'o la i b'a ji dɔɔni k'i da kɔnɔ k'i da kɔnɔ i b'a kɛ ka sɔrɔ k'a tu a bɛ taa n'a yɛrɛ sinon ni kana bagani mɔgɔ bin san ko bɛɛ y'a furakɛ k'a ma fura sɔrɔ i b'a dɔn fɛn min ka teli ni fɛn bɛɛ yan o ye kɔkɔ de ye kɔkɔ sisan kɔkɔ gansan awɔ ka kɔkɔ kɛ ji kalaman na dɔrɔn k'a kɛ i ngɔnɔ kɔnɔ i t'a min dɛ i b'a kɛ i ngɔnɔ kɔnɔ k'i ngɔnɔ ko n'a ye k'a tu ka tila ka segin ka dɔ wɛrɛ k'a la k'o tu ka tila ka segin ka dɔ wɛrɛ k'a la siɲɛ 3 tɛ miniti 30 a douleur b'a la a bɛɛ bɛ taa ngɔnɔ nun fɛ ayi i b'a kɛ i ngɔnɔ yɛrɛ de kɔnɔ k'a kɛ ten mɔgɔ tɛ ji k'i da la k'a kɛ oui ka sɔrɔ k'a tu wa awɔ Momo ka teli dɛ pa tɛ se ka na mais nɛrɛ dili n bɛ tila ka nɛrɛ d'i ma sanu baarakɛlaw la a y'aw lamɛn nɛrɛ dili i bɛ nɛrɛ dili de bɔ mɔgɔ dɔw bɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ la hali n'olu taara ala deli kɛ mɔgɔ fɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan e bɛ se k'a fɔ Adama taa karisa fɛ yen karisa bɛ se ne bɛ taa mais i bɛ taa sɔrɔ a y'a kɛ e ye a ɲɛna mais a b'a kɛ ne ye a tɛ ɲɛ parce que o b'a sɔrɔ ne ka ala deli yɛrɛ dugawu jaabi de o datugulen de don adamaden dɔw tɔgɔ tɛ dugawu jaabi wala na sa i ka cɛsiri de bɛ se ka to n'i tɔgɔ bila sinon dɔw tɔgɔ t'a la i bɛ nɛrɛ diri camanba de ɲini ka n'a tobi n'i y'a tobi i bɛ falikolo dɔɔni ɲini k'o da kan su o su i bɛ to k'a ko su o su i bɛ to k'a ko a tɛ min tile 7 n'o dafa o bɛ taa dafa yɔrɔ de i b'a ye i ka ɲɛnɛmaya bɛ dayɛlɛ quoi a faamuna nɛrɛ fara bɛ se k'o kɛ mais nɛrɛ den n'i ye nɛrɛ den sɔrɔ sisan jurunin ta dɛ nɛrɛ fleurie yan'a ka kɛ den yɛrɛ a fleurie voilà i b'a fleurie camanba de ɲini ka na di bana dɔ b'a fɔ a ma ko sɛyi ani bana dɔ fana u b'a fɔ a ma ko mɔgɔ dɔ bɛ yen u biɲɛ touchelen don quoi voilà mɔgɔ minnu biɲɛ touchelen i bɛna camanba bɔ k'a d'o tigi ma k'a ka to ka a tobi sufɛ n'a b'i da a ka to k'a min quoi a b'i kisi ka bɔ o ma quoi i y'a faamuya mais ni biɲɛdimi juguyara hadamaden na bɛɛ y'a furakɛ i ma se ka fura foyi sɔrɔ a la n bɛ yiri min d'i ma n'i y'a utiliser tile 7 i b'a nɔ i yɛrɛ la o ye bɔnna den ye bɔnɛ den ɲini sisan i k'a foroki k'a mugu bɔ ka bila i kɔrɔ ka to k'a dɔɔni kɛ nɔnɔ naare la n'i ma nɔnɔ naare sɔrɔ to k'a kuyɛrɛ ɲɛ 1 kɛ nɔnɔ na sɔgɔma o sɔgɔma i k'a min tile 30 tɛ dafa fiyewu i biɲɛ bɛ nugu a nɔ la bɔnɛ awɔ ne tun taara tukɔnɔ dugu minnu na sisan dɔw ko ne ma k'ale ka biɲɛdimi ko a fɔra k'a tɛ se ka furakɛ n ko wari de t'i kun kɛ hali ni wari t'i kun a furakɛ cogo di a ko wari b'a de kun wari de t'i kun a ko wari b'a kun k'a ka wari bɔ k'a di yan n ko tile 9 dɔrɔn ne b'a traitement kɛ tile 9 dɔrɔn i b'a dɔn ne b'a kɛ ni fɛn min ye tɔngɔnɔ fan awɔ ok mais n filɛ ka bɔnna den min d'i ma i b'o de kɛ tɔngɔnɔ fan n'i mago b'o la i bɛ wari de di ne ma ala k'an dɛmɛ nɛrɛ o tun nɛrɛ ta ye a bɔ ne ko mɛ mɔgɔ mako bɛ ko biyɛndimi yɛrɛ b'i kan k'a bɛ sɛgɛn la k'i ka ko bɛɛ kɛ i ma se ka a traiter i n'a karamɔgɔ va voilà adama la bi fitinin sɔngɔba numéro pɛrɛnlen bɛ vidéo kan appel comme WhatsApp voilà i y'a lasɔrɔ a b'a essayer ka gérer ka d'i ma ka b'i kan pewu karamɔgɔ an bɛ bɔ yan an bɛ taa yiri kan yiriden bɛ mɔgɔ nafa fana na voilà il reste ka dɔ ta kuma kɛ
voilà a bɛ fɔ o ma ko si yiri voilà i ka si yɛrɛ kuma fɔ san ne fan bɛ continuer n'ale ye si ka ɲi dɛ parce que si filɛ nin n'i ye si furabulu kɛnɛ sɔrɔ ka na di muso ma muso jiginnen kura a mago b'a la farikolo ka lafiya a mago b'a la farikolo ka fara ɲɔgɔn kan a mago b'a la farikolo ka fɛgɛya fana i bɛ si furabulu kɛnɛ ɲini k'a kɛ kolon kɔnɔ k'a foroki ka sɔrɔ ka bɔli ɲɛ kelen d'a ma sisan sɔgɔmada in na k'a k'a min tilegan fɛ ka bɔli ɲɛ kelen d'a ma k'a k'a min sufɛ ka bɔli ɲɛ kelen d'a ma k'a k'a min ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ min kolo ka kɛnɛ kosɛbɛ a bɛ dɛsɛ ka tagama parce que nɔgɔ o nɔgɔ b'a kɔnɔ a b'a bɛɛ sama ka bɔ a kɔnɔ n'i yɛrɛ bɛ k'a kɛ k'a tigilamɔgɔ ko n'i bɛ k'a farikolo tereke n'a ye i b'a ye namaya bɛ to ka bɔ a farikolo la quoi o ye muso denbatigiw ta muso min jiginna n'a jigin tuma ma mɛn si kɔkan fara n'i y'a lajɛ dɔrɔn a kaba farilama de don quoi muso minnu b'a fɛ u farikolo ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ si kɔkan fara ne ɲini ka n'a tobi fo ji bɛɛ bɛ ɲini ka ban ni ji bɛ ɲini ka ban sisan i bɛ sɔrɔ ka fara in bɔ ji la ka ji jalan to yen ji bɛ tobi dɔɔni après i bɛ situlu dɔɔni k'a la k'a ɲagami ɲɔgɔn ye sufɛ n'i bɛ da i b'a mun i farikolo la ni dugu jɛra i b'i ko ni muso sɔminna nin na a b'i farikolo nuguya yɛrɛ de k'a magaya i y'a faamuya si den gire si den a gire yana ka mun i y'a faamuya ni furudimi ye adamaden mago sa pewu i tɛ se k'i janɲɛ dumuni kan bilen a fɔ ko ne ye adamala b'i lamɛn n bɛna a kɔrɔbɔ quoi n bɛna a ka nin nkalon kelen kɔrɔbɔ awɔ i bɛ si den gire de ɲini k'a foroki k'a laja ka to k'a kuyɛri ɲɛ kelen ta sɔgɔma ni wula awɔ momo n'a ka di i bɛ dumuni kɛ zoro yɛrɛ ka tila k'i da ka sunɔgɔ ka wuli foyi si den girin bɛ se k'o kɛ awɔ o si den girin kelen n'i y'a foroki k'a di jabɛti tɔ ma k'a ka to k'a dɔɔni kɛ naji la ka to k'a min ou bien jikalan kafe la k'a min tile 30 bɛ taa dafa yɔrɔ dɔ m'a fɔ jabɛti b'a bila mais jabɛti tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a la bilen awɔ si feere ɲini si feere fila ye ladɔn misɛnmanin bɛ yen ladɔn kunbaba bɛ yen ladɔn misɛnmanin caman ba ɲini ka n'a foroki n'i y'a foroki i k'a ni fɛn fara ɲɔgɔn kan fɛnkɛ tɔgɔ ye di min ɲina fɛn tɔgɔ kɔ sa korokara kɔkan fara i ka n'o kɔkan fara ɲɔgɔn kan i b'o bila tasuma na k'o poroporo dɔɔni quoi n'i y'a n'o fara ɲɔgɔn kan sisan i bɛ sɔrɔ ka a labɛn k'a kɛ wusu n'a ye k'a di mɔgɔ dɔ ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni a yɛrɛ dalen b'a la fɛ ko dɔɔni foyi tɛ se ka mago ɲa de ye i b'a fɔ k'a ka wusu a kana wusu sɔgɔma yɛrɛ parce que o perefu na ka teli k'a ka wusu sufɛ k'i da ni dugu jɛra yanni ka tile bɛ dɔ b'a wele k'a sɔn ala k'an dɛmɛ amina karamɔgɔ mɛ n ko mɔlɔ ni furudimi bɛ biyɛn dimi de b'o kɛ ko ulcère yɔrɔ dɔ bɛ yen ko a bɛ yɛlɛ fo disi la fo f'a bɛ i sɔgɔ ka bɔ kɔfɛ yɔrɔ la ouais o bɛ ulcère o bɛ mun de sisan i b'a dɔn adamaden ka nugu ye fɛn dɔ de ye nugu c'est à dire kɔnɔnabana yɛrɛ fanba bɛ nugu de la mais a bɛ mɔgɔ sɛgɛn a bɛ se ka na ni ko caman ye i b'a dɔn ni kɔnɔnabana juguyara a bɛ na ni kɔja ye i y'a faamuya pour que ka se ka mɔgɔ kisi ka bɔ o b'a sɔrɔ furudimi juguyara i la de quoi fo ka joliw ni kuru bɔ i nugu la quoi bon n'o kɛra i b'a ye fasajuru min bɛ yɛlɛn ka jigin fasajuru va et vient i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko olu ta bɛ yan olu bɛ douleur sentir yan fɛn min ka ɲi o la kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n'o bɛ se ka i dɛmɛ k'i kisi ka bɔ o ma o de ye zira fara ye quoi zira fara ka zira fara tobi ka sɔrɔ ka ji ɲagami zira furabulu mugu la ka to k'a min mais a min man di dɛ momo a min man di dɛ mais n'i kɔni sera k'a min mais kɔnɔbana kɔni juguman dan i ti fura wɛrɛ sɔrɔ farafinfura la min kɔ fiyewu fo n'a tigi ye produit ni produit fara ɲɔgɔn kan n kan t'o ma dɛ mais ka yiri gɛrɛgɛrɛ bɔ k'a tobi min ka teli n'a bɛɛ ye o de ye sɔmɔ fara ye sɔmɔ fara sɔmɔ yiri fara sɔmɔ yiri fara a bidon ɲɛ kelen tɛ tɛmɛ nin kan n t'i nɛgɛ dɛ ne b'a bidon ɲɛ kelen bila ka taa jamanaw la hali 500 a tɛ tɛmɛ nin kan 1 litre demi kan mo n'i y'a tobi n'a mɔna kosɛbɛ kosɛbɛ i yɛrɛ y'a dɔn k'a mɔna yɛrɛ yɛrɛ verre ɲɛ fila miyana san n'i ye dumuni kɛ siɲɛ wɛrɛ i ka verre ɲɛ fila miyana tile kɔnɔ tako 3 de don awɔ n'i y'i da a don premier k'i da ka sunɔgɔ n'i wulila i b'a sentir i yɛrɛ la ko lafiya dɔ bɛ ka na quoi hali n'a y'a sɔrɔ kɔnɔna joli nana fo ka na bɔ i da la yan mo n'i ye nin kɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ mais fura don fura min n'a ka kunna ni diɲɛ fura bɛɛ ye o b'a fɔ ko jala ka kunna dɛ awɔ mais ni min man di dɛ dɔw yɛrɛ b'a min f'olu b'a fɔnɔ ni kɔni bɛ kɛnɛya fɛ i b'i yɛrɛ gɛrɛ ka min ala k'an dɛmɛ amina o faamuna an ma bali la k'an bɛna taa an yɛrɛ fɛ yan quoi voilà ko ninnu bɛ mɔgɔ dɔ sɛgɛn yan caman an bɛna don olu la sisan karamɔgɔ cɛya yɛrɛ taabolo ma voilà bi problème ka ca ko caman bɛ mɔgɔw kunkolo traumatiser ka tɛmɛ o dɔ yɛrɛ a dɔ b'a kɛ f'a bɛ agir cɛ yɛrɛ cɛya kan fanga a bɛ se ka fanga dɔgɔya lase mɔgɔ ma fɛn caman bɛ na ni fanga dɔgɔya ye o
a fɛn fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ de kɔnɔ olu sera muso caman de ma quoi. Muso farikolo tɛ kelen i n'a fɔ hali muso min bɛ se cɛ caman ma i m'a ye dɔw bɛ yen u ma fura foyi k'u yɛrɛ la ka den sɔrɔ bali mais u tɛ den sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen olu farikolola ji man kan ka taa i ka kɔlɔn kɔnɔ dɛ sinon a b'i ka kɔlɔn jija pep. Fɛn caman de bɛ yen fo k'a fɔ an ka se k'o faamuya quoi parce que cɛyabana dɔw bɛ yen olu t'i sɔrɔ ni Ala ka latigɛ simple ye ten k'a fɔ ko bana y'i sɔrɔ i n'a fɔ i sigilen tora kɔnɔdimi minɛ ou bien kunkolodimi minɛ cɛyabana caman bɛ hadamaden sɔrɔ i ka laɲini dɔw senfɛ ani i ɲinibagaw fana ka laɲini dɔw senfɛ i k'a faamuya parce que hadamaden dɔw bɛ yen olu bɛ se ka baara dɔw bila u muso la a tɛ bali k'i minɛ un coup e taara se a muso ma walima i taara se a bɛ muso a ni muso min ɲɔgɔn fɛ i taara se o ma kɔlɔlɔ in bɛna dɔɔni dɔɔni i bɛ to k'a santi yɛrɛ heure bɛɛ i b'a sɔrɔ cɛya t'i dimi mais a bɛ se k'i ŋɛɲɛ a kunkolo b'i ŋɛɲɛ dɔ i bɛn'a ye o ŋɛɲɛli man ɲi infection ko tɛ dɛ a kunkolo yɛrɛ bɛ to ka dɔw ŋɛɲɛ u bɛ to k'a kɛ ten a caman bɛ sɔrɔ musow de la ani fana cɛ minnu fana bɛ sɔn ka jɛ ni muso sugu bɛɛ ye a man ɲi cɛ ma komi i n'a fɔ a man ɲi muso ma cogoya min na karamɔgɔkɛ de ninnu man ɲi dɛ ninnu tɛ k'a fɔ dɔnni kuma tɛ dɛ ninnu man kan ka kɛ yɛrɛ de cɛw bɛ yen n'olu sera muso dɔw ma i ka kɔlɔn a b'a jija a b'a lankolon t'i bolo muso fana bɛ yen n'olu seri mais i ka juru fan bɛɛ i ka jita juru a fan bɛɛ bɛ kɛ wo ye n'o kɛra ji tɛ mara kɔnɔ bilen ni ji ma mara kɔnɔ ne y'a dɔn n'a taara se kɔlɔn ji ma n'i y'a ta k'i bɛ bɔ n'a ye a lankolon bɔ quoi hakilitigiw ka kuma in faamuya quoi i y'a faamuya karamɔgɔkɛ de jurukɔrɔ caman bɛ yen sa olu ka fisa mais ni o cɛbana façon b'i la i y'a traitement kɛ i ma se ka fura foyi sɔrɔ a la fɛn minnu bɛ se k'i kisi ka bɔ a ma o de ye basa kunkolo ka basa kunkolo ɲini k'a sisi ka mugu bɔ ka sɛtulu mɔna sufɛ n'i bɛ da ka to ka cɛya masina a ka ca Ala fɛ n'o y'a sɔrɔ ko conséquence dɔ b'i nɔfɛ a bɛ bɔ yen mais dɔw bɛ yen min yɛrɛ b'olu bolo o fanga de bannen de don kunnama dɔ la o mago bɛ min na o de don mais fanga t'a la n'i y'a bila k'a ka doni ta yanni k'i tora a tɛ se n'i y'a ta dɔrɔn a b'a jigin ok i b'a fɔ o tigilamɔgɔ ɲɛna fɛn min bɛ se k'o tigilamɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a ka teli yɛrɛ o ye zɛrɛnjɛ dili de komi a daminɛ na an kumana kan zɛrɛnjɛ dili ɲini min kolo ka magan ka sɔrɔ k'a fu bɔ a la n'i y'a fu bɔ a la sisan i bɛ fali cɛya de ɲini ka n'o sisi ka n'o susu ni ɲɔgɔn ye ka to k'a kɛ k'i cɛya wusu ka to ka dɔ mɔ a la mun a f'a ɲɛna k'a ka tile 30 dafa a kana se muso ma a n'a muso ka bɛn a kan a k'a yɛrɛ traité tile 30 a b'a jaabi d'i ma a b'a fɛ a bɛ siran parce que a b'a jɔ parce que n'a tile 21 tɛmɛna i t'a dɔn tile 27 kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a hali f'a bɛ to k'i dimi parce que i b'a dɔn tellement k'a farikolo a bɛ sama quoi wa a b'a kolo kɛ ka i y'a faamuya i n'a fɔ n'i ye saɲɔ susu sisan k'a bu bɔ a la ka sɔrɔ k'u ka susu k'a mugu bɔ k'a kɛ mugu ye k'a d'i ma o mugu i bɛ ganifin k'a la i bɛ mugu in laja kosɛbɛ ka ganifin k'a la ka ɲɛmaku baara k'a la ka sɔrɔ ka a mugu bilen kɔrɔ ka to k'a dɔɔni kɛ jikalan na ka min ou bien nɔnɔ na ka min tile 7 a bɛ na ni kolo gɛlɛya ye a b'a kɛ ka Ala k'an dɛmɛ i kɛ cɛ duman ye merci beaucoup o ye cɛya ta ye k'an taa ɲɛfɛ an bɛna segin kɔnɔdimi kan u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko pomme de terre pomme de terre bɛ se ka est-ce que a bɛ se ka utiliser ka kɔnɔbara fila kɛ wa pomme de terre o recette dɔ d'an ma ban mun ye filɛ ka ɲininkali ba de kɛ i bɛ to nin i ka émission tɛ ban bi pomme de terre ta sisan sa i y'a dɔn u b'a fɔ k'a jalan tɛ ɲimi a jalan tɛ ɲimi e ka pomme de terre ta sisan sa i k'a ko k'a jɛ k'a fara siyɛn ka bɔ a la n'a ka di i ka n'a fara siyɛn i bɛ se ka den kelen min ɲimi k'a ban a ɲimi sisan sa kɔnɔnabana min b'i la walima kɔnɔdimi min b'i la a ɲimi sisan sa i k'a ban i k'i sigi i k'a lajɛ ni kɔnɔnabana ni furudimi jugari la a y'i mago sa yɛrɛ yɛrɛ de i yɛrɛ a fɔra k'i nugu si tɛ ka sɔn i kana fɛn lajɛ ko baga don dɛ parce que n'i y'a baga ɲimi douleur min nugu la a n'o de bɛ taa kɛlɛ ani nugu tɛ kɛlɛ n'i y'a ɲimi e k'a ɲimi bi sini k'a ɲimi tile 3nan e ka to k'i da fiɲɛ i k'i jɛ i ka to k'i da fiɲɛ santi bana ou bien i bɛ taa banakɔtaa min kɛ e k'a lajɛ ɲɛ na dɔrɔn a b'a minɛ k'a fin kirikiri awɔ pomme de terre la hawla n'i ye pomme de terre sɔrɔ sisan i b'a tigɛ tigɛ k'a laja quoi i b'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ k'a tigɛ tigɛ k'a laja n'i y'a laja k'a ban i bɛna a susu k'a mugu bɔ k'a bila i kɔrɔ n'i y'a susu k'a mugu bɔ k'a bila i kɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ni a ka furudimi kɔni kɛra ka bɛɛ mago sa i b'a fɔ k'a tigilamɔgɔ ka pomme de terre mugu de ta ka to k'a kɛ jikalan na sɔgɔma ani wula i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ i y'a dɔn dɔw b'a fɛ k'olu ka ɲɛgɛnɛ kɛ baara ko problème de b'a la o tɛ se ka ɲɛgɛnɛ kɛ ka fɛrɛ quoi olu bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ sisan sɔɔni dɔrɔn u bɛ tila ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ tuguni u bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ sisan sɔɔni u bɛ tila ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ tuguni dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka ɲɛgɛnɛ kɛ o ɲɛgɛnɛ kɛ u ni problème parce que ɲɛgɛnɛ in kɛtɔ
problème bi n'are la quoi a b'a senti ko douleur bi i b'a fɔ k'a ka pomme de terre fara siɲɛ fara in k'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ k'a balabala sisan ka to k'a min sufɛ k'i da a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ a b'a bassin nettoyer k'a jɛ pasi awɔ ala k'an dɛmɛ c'est pomme de terre